Emmanuel Macron ale a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka taa sommet BRICS la Afrique du Sud o ma bɛn Russie jamana ma. Fana ni kɔnɔbugujala la sirabakan kasara dɔ kɛla yen nɔ maa 15 olu bɔnɛla u ni na. Bankas ani Gundam olu ye u ka sanji fɔlɔ sɔrɔ ka kɛ ni juin kalo tile 12 ye ni o kɔni ye samiya kɔni tamaseere ye olu fɛ yen. Nioro du Sahel fɛnɛ sirabakan kasara dɔ kɛla yen nɔ maa 1 o bɔnɛla a ni na. An balimaw an bɛna ni kibaruya ninnu walanwala ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. An ka bi kibaruya fɔlɔ o kɔni bɛ tali kɛ Emmanuel Macron ni o ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye o ye a laɲini k'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka taa sommet BRICS la ni o kan ka kɛ Afrique du Sud. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ sommet BRICS o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye Brésil, Russie, Inde, ale ni Chine ani Afrique du Sud olu ka lajɛrɛba dɔ ni o kɔni kan ka kɛ Afrique du Sud. Ni lajɛrɛ in kɔnɔna la u kɔni bɛ kuma u ka baaraw cogoya kan ka taa u ka jamanaw ɲɛta fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ kibaruyaw ma. Ko wa ni sommet yɛrɛ fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye diɲɛ jamanaba minnu kɔni bɛ yen nɔ ni a yɛrɛlen don k'a fɔ ko olu ye puissance économique ye ko olu de faralen don ɲɔgɔn kan ka nin sommet in kɛ. Faransi jamana ale kɔni tɛ nin jɛkulu in na ka kɔrɔ nka juin kalo tile 12 Faransikaw olu ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen nɔ ni o ye opinion ye olu ye a sɛbɛn u ka lasew kɔnɔna la ko Emmanuel Macron ko o kɔni ye a ɲini Afrique du Sud yen président fɛ ni o ye Cyril Ramaphosa ye ko ale kɔni bɛ fɛ ka taa ɲinan sommet la ni o kan ka kɛ août kalo la. Ni kibaruya ninnu kɔni carilen Russie ye affaires étrangères au porte-parole ni o ye Maria Zakharova ye ale kɔni ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ka o kɔni jaabi radio sira dɔ kɔni fɛ. A ka kuma ninnu kɔnɔna la a ye a laɲini ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ko kɔni ka a yɛrɛ ɲɛfɔ kun min na a bɛ fɛ ka taa nin sommet in kɔni na ko o kɔni ka fɔ la ko a bɛ se ka kɛ a bɛ ka taa jɛɲɔgɔn kuraw ɲini a yɛrɛ la ko walima fɛnɛ k'a bɛ se ka kɛ ko ŋaniya dɔ kɔni b'a la a tɛ fɛ ka mun da kɛnɛ kan. Hali bi Russie u ka affaires étrangères porte-parole o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔni ye Emmanuel Macron ye. Ko sabula ko a kɔni tile kelen ma deli ka don nin sommet in kɔnɔna la ko olu kɔni ka jɛkulu min filɛ nin ye ko a kɔni ka bonya ma deli ka se olu ma ko wa fɛnɛ a ka ŋaniya ɲuman yɛrɛ fɛnɛ ma deli ka ta ka se olu ma ko ale kɔni m'a dɔn kun kelen kɔni na a bɛ fɛ ka taa sommet in kɔni na ɲina ni o kan ka kɛ août kalo la. Hali bi kunnafoni di sira opinion o ka fɔ la ko Afrique du Sud ko o jamana ɲɛmɔgɔ ko o kɔni ma kan jɔlen kɔni fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna ni o ye Emmanuel Macron ye. Wa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Afrique du Sud olu ka porte-parole o kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kibaruya minnu kɔni filɛ nin ye ko ale kɔni tɛ fɛn kalama a la. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan. Sirabakan kasara dɔ kɛla Fana ni Kɔnɔbugujɛla la maa 15 olu bɔnɛla u ni na. Kibaruya min sera ma olu de ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tarata don juin kalo tile 13 ni bɔra Fana sɔnni Kɔnɔbugujɛla la ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛla yen nɔ o sababu la maa 15 dugutagalaw la ko olu bɔnɛla u ni na ko nin sirabakan kasara ye ko a kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko nin sirabakan kasara ye donna camion remorque tigi dɔw ale ni dugutaga mobili dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye minibus ye. Ni sirabakan kasara yɛrɛ kɔni sɔrɔla cogoya min na ko remorque in ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o kɔni kun falen don baganw na ko mobili dɔ kun bɛ o kɔfɛ ko mobili wɛrɛ fɛnɛ de nana bɔ kɔfɛ tuguni ni kana don ni mobili fila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na ni o kɛra sababu ye ni mobili ninnu kɔni binna maa 15 olu kɔni bɔnɛla u ni na ko wa fɛnɛ maa 30 kɔ olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ni sirabakan kasara in kɛlen Fana ye sapeur pompier olu kɔni wulila teliya la ni kana dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu kɔni ma ni ka se ni u ye Fana yen kɛnɛyasoba la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don kelen kɔni na ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Asimi Goita ye ko ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ Segu o kama ministre caman kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Ni sirabakan kasara ale hukumu kɔnɔna la ministre 4 kɔni bɛ yen nɔ olu segintɔ la olu kɔni taara nin yɔrɔ in kɔni na ka taa u ɲɛda yɔrɔ cogoya kan ko nin ministre ninnu kɔni olu kɔni kun bɔtɔla don transition ɲɛma o kɔni ka wele jaabili la Segu marabolo kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Gundam ale ni Bankas olu kɔni ye u ka sanji fɔlɔw sɔrɔ. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko juin kalo tile 12 Bankas ale ni Gundam ko olu kɔni ka sanji fɔlɔw ye nali daminɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye samiya o tamaseere ye ni dugu ninnu na mun kɔni ye Bankas ye sanji min nana yen nɔ ko o kɔni ye milimètre 35 ye nka Gundam sanji min kɔni nana yen nɔ ko o kɔni cayara kosɛbɛ ko o kɛra milimètre 85 ye ko wa fɛnɛ ko nin san kɔni nali senfɛ ko fiɲɛ kɔni ci la kosɛbɛ ko ga ko tiɲɛli kɔni ma kɛ a senfɛ. Samiya don cogo min kɔni filɛ nin ye o kɔni jara yen sɛnɛkɛlaw ye kosɛbɛ sabula olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛna u ka foro kɔni baara daminɛ ni ka se ka sɛnɛw kɔni kɛ. Kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Nioro du Sahel sirabakan kasara dɔ kɛra yen nɔ o senfɛ maa 1 bɔnɛla a ni na. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛn don juin kalo tile 12 ko camion remorque dɔ ale kɔni ni minibus dɔ kɔni donna ɲɔgɔn na ni o senfɛ chauffeur kɛ o kɔni tanya la.
kawla dona ka fɔ ko ni sirabakan kasara in ko o kɔni kɛra fasu de bɛ yen pɔn sanfɛ ko camion ba o kɔni pinɛ ci la o kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye o ye sira bila ni kana don mobili tigi la ko ga dugutagala minnu kɔni tun bɛ minibisi in kɔnɔna la ko mɔgɔ 4 jogina olu la kosɛbɛ nka mun yɛrɛ kɔni ye remorque o chauffeur ye ko o tanyala a yɔrɔ yɛrɛ la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔn na